Attends, comment? Allez, le mec qui est sabbat de dima. Ni me bunu furusa, ni be furu sura sika. Ala kama kana soma. Assalamu alaikum aja kanubaga cɛ ni muso denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan. Waalaikum salam. N ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw b'a dɔn kibaruya min bɛ bi aja kɔntannen don bi a nisɔndiyalen don bi. Awɔ ne y'o de fɔ aw ɲɛna ne kanubagaw kuma bɛɛ aja bɛ aw nisɔndiya de. Filimu dɔ bɛ sen na dɔ yɛrɛ daminɛna. Awɔ filimu layidu n y'a ɲini aw fɛ ne kanubaga bɛɛ lajɛlen aw ka to ka nin filimu in suit. N bɛna to ka kodumani caman ne yira aw la. Aw tɛna to ɲɛnafinaw ne y'o fɔ aw ɲɛna koyi n'aw bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan ne tɛna aw to ɲɛnafina cogo si la kuma bɛɛ ne bɛ filimu dɔ to sen na ka kura yira aw la yali filimu bɛ bɔ teleso la heure min ani heure min n balimakɛ bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ɲɛna sisan a jafanu aw y'a lamɛn a bɛna fɔ aw ɲɛna ne balimakɛ filimu bɛ bɔ wagati min na a n'a bɛ bɔ heure min na ani ko min bɛ filimu in na a n'a bɛ bila YouTube kan heure min na a bɛna da don dɔɔnin na k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Ok, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc n ka foli ni n ka waleɲumandɔn bɛ ala jɛjɛmaw bɛɛ lajɛlen ye an ba o n'an kanubaga o n'an baarakɛɲɔgɔn o n'an jigi n'o ye tanti Aja ye n'an b'a fɔ ten comme bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o tɔgɔ la. Donc an ka foli bɛ ale kanubagaw bɛɛ ye fɛnɛ. Donc ne tɔgɔ Sediyan Abubakar Jumande mɔgɔ caman bɛ wele ko Tifun. Layidu filmu na ne tɔgɔ ye Gawusu de. Donc Layidu a bɔra ka fɔ cogo min na Layidu ye filmu de filmu min bɛ kuma Gawusu n'a furumuso Mariam kan. Tare ɲɔgɔlɔn duman ka di aw mɔgɔ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ɲɔgɔlɔn. Nin ye kunnafoniya duman ye ka da aw tulo kan. Min ye aw ka ɲɔgɔlɔn mandi ye ni o ye Layidu ye. Aw bɛ se ka a lajɛ Manden TV sanfɛ tɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲɛ 20 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10. Segin bɛ k'a kan sufɛla fɛ nɛgɛ kaɲɛ 23 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10. Ni aw minnu ma sɔrɔ sufɛ k'a lajɛ aw bɛ se k'a lajɛ tile fɛ nɛgɛ kaɲɛ 13 tɛmɛnen kɔ ni miniti 50 ye. Layidu ye Safiyatu Sangare ani Sediyan Abubakar Jomande ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele Tifun na olu ka hakilina ye yaasa ka u kanubaw la ɲɛnajɛ ka u kunnafoni ka u la nisɔndiya. Layidu ye ɲɔgɔlɔn ye min bɛ kuma Gawusu ani Mariam kan. Gawusu kɛlen kɔ ka Mariam furu san 1 tɛmɛnen kɔfɛ Ala ye Gawusu lajarabi ni bana ye min bɛ a bali ka baara kɛ. Min ye u ka duguladenw ye olu ma dɛmɛ fosi lase u ma bɛɛ lajɛlen ye i ta fɔ. Mariam yɛrɛ somɔgɔw y'a ɲini a fɛ k'a ka bɔ Gawusu ka furu la ka taa furu a bolo ma ni o ye u ka dugu waritigi ye sabula ko a ka hɛrɛ tɛ Gawusu ka furu la. Ayiwa nin degun in kɔnɔna la yala ninnu fila bɛna se ka furu Layidu timɛ wa walima u bɛna n'a bɔrɔtɔ. N'aw b'a fɛ ka o tɔ ɲɛdɔn a ye taa Layidu lajɛ Manden TV sanfɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 tɛmɛnen kɔ ni miniti 10 tɛnɛn ka taa bila juma la. Aw kan bɛɛ. An bɛ Layidu bilala chaque jour chaque soir un épisode sur YouTube. N'aw taara YouTube kan Tifun officiel donc a bɛ épisode kelen sɔrɔ yen nɔ wulada o wulada 18h walima 19h wagati ni Ala ka jɛ ye. Donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka taa lajɛ filmu in a falen don ladilikan na kojugu. An ba yɛrɛ nana bi a nana a ka contribution kɛ a nana dɛmɛw kɛ dɛmɛ mun bɛ se ka to ni barika bɛ se ka don filmu in na cogoya min na. Donc Layidu équipe bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ne ba Ala k'i mɛn an kɔrɔ Ala ka dɔnniyaw sabati halisa i bɛ baara min na Ala k'i bolo mɛn a la Ala k'i kunna wolo i bɛ fɛn o fɛn ɲini n'a la hɛrɛ la Ala k'a bɛɛ lajɛlen k'i ye Ala kana i nimisa i n'an ka contribution na donc depuis i nana fo ka t'i ta an ye sabali ni majigin de y'i la et puis i ka baro kɔnɔ i da sera an fa fɛnɛ ma n'o ye tonton Isa ye tonton Isa Kulibali an bɛɛ lajɛlen fa don i bɛ n ka foli fɔ a ɲɛna kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ nɛmani min kɔnɔ bi Ala ye nɛmani min d'a ma bi a sababu dɔ bɔra ale la fɛnɛ parce que a fɛnɛ y'an soutenir kosɛbɛ donc an ka foli b'a ye kosɛbɛ
Et voilà, c'était ça. On est sur YouTube quand au niveau de TV quand. Ok. Wassalam. Salam alaikum. Ne kanubagaw aw bɛ bijou an bɛ ɲɔgɔn bolo. Merci. Mɔgɔ min ta ye baara yɔrɔ ye dɛ o ye n den yɛrɛ de Gawusu de don dɛ Umaru ne ye n den ne t'a dɔn n bɛna f'a ye togo togo la ko e de ye ne den tan i bɛ k'a fɔ togoya min na a degun ma nɔgɔn n'i ko ten hakilina dɔ bɛ ne la n bɛn'o f'u ɲɛna n'i taara ka t'o fɔ a bɛ da la k'a fɔ k'a ba y'i ye hakilina jumɛn ye ne den n y'a mɛn n'i taara komi sini kan ka taa ni n bɛ taa i b'o di yan basi foyi t'a la i b'o di yan moto sini ni wulila dɔrɔn b'a fɔ n ɲɛna n b'o d'i ma Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gawusu et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Ka foyi faamuya la bilen mun bɛ yen nɔ kabiri bɔra baara yɔrɔ la n bɛ ka ko sugu bɛɛ dɔn k'i la ka dɛsɛ i t'i togo la mun de bɛ yen a fɔ ɲɛna Maram, i b'a kalama min kɛra bi yan ayi n t'a kalama Maram, muso dɔ de nana ne sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la ko muso dɔ wa muso in nana i b'a kalama ko muso in ye a ka histoire lakalulen ye k'ale ni cɛ dɔ ye den sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o san janba denkɛ ko cɛ in y'a fɔ ale ɲɛna ko comme se t'u ye ka den ka musakaw ta en charge k'u ka den nafili cɛ de y'o fɔ muso ye awɔ ko cɛ d'o fɔ ale ɲɛna ko ka taa den nafili ko ka daga ko se t'u ye ko se t'olu ye ka den balo donc ale ma sɔn o ma o kɛlen u fɔra ɲɔgɔn kɔ wala a jo don i ka den wolo ma ɲuman ko la cɛ k'a fɔ k'i ka t'o lafili a ka histoire ye ne marqué dɛ muso tora o cogo de la k'ale taara den di a balimamuso dɔw ma i jɔ dɛ adama kɛ dɛ k'ale balimamu t'a dɔn bɛna f'i ɲɛna cogo min na quoi c'est à dire que cɛ min a taara den de bila balimamuso fɛ yen cɛ kɛlen k'a fɔ k'a ka den nafili voilà ale taara den de kalifa balimamuso ma k'ale bɛ taa jamana kɔ kan ka taa yɛrɛ ɲini ala wa ko min yɛrɛ ye ne tɔ affecté tuguni muso ka fɔ la ale ni cɛ min ye den sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o cɛ in tɔgɔ de ko cɛmɔgɔ kulibali kulibali ne t'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ se ka kɛ tan cogo cogo kulibali cɛmɔgɔ kulibali wa a taara denkɛ in kalifa a balimamuso min na o tɔgɔ ko sata cɛ o n'i ka histoire bɔlen don dɛ muso in dun histoire bɔlen don o tuma la nin ye siɲɛ fɔlɔ de ka mɛn ko mɔgɔ histoire mɔgɔ ni fɛnw ka histoire bɔlen tɛ a mara sabali sa kana ko sugu dɔ kɛ sa muso in de t'i ba ye kɔni muso in de y'i ba ye koyi e y'a to a ka taa non madame wala i t'i hakili sigi sa i hakili sigi ayi sa non mara o man di ne ba sara ne ba sara i b'o dɔn Makura, sunɔgɔ tɛ la e dun tɛ da joona o la ne ba sara c'est vrai que i bɛ ka fɔ cogo ne ni ninnu ka histoire bɔlen don ka da kan ne fa fɛnɛ tɔgɔ de ye cɛmɔgɔ kulubali ye jɔlɛ ko Gawusu fa tɔgɔ de ye cɛmɔgɔ kulubali wa
Ni dun fɛnɛ fa tɔgɔ de cɛmɔgɔ kulubali. O ye tiɲɛ ye. Awɔ. Ne ba fɛnɛ non i jɔ y a trop de liens, y a trop de liens, c'est vrai ne ba taara n kalifa a balimamuso min na o fɛnɛ tɔgɔ ko Sata o bɛɛ ye tiɲɛ mais kana na manamanakan fɔ n na dɛ nin tɛ ne ba ye. Ne bɛ k'a ka histoire lakali a ye ne marqué kosɛbɛ fɛnɛ parce que n ka histoire bɔlen don mais ne ba tɛ. Donc ayi kuma yɛrɛ bɛ ka ɲɛfɔ ɲɛna kun min na a bɛ fɛ ka entreprise de san ko a ko kun min na ne ka entreprise fɛrɛ ma ne bɛ n ka a ko ja ko escroc de n a bɛ kaso la on l'a mis en garde à vue o y'a ko bila kaso la a bɛ kaso la sini a ko ye entreprise in feere kun min na ye a kun bɛ fɛ ka feere kun min na a bɛ n'a kun ɲɛfɔ. I y'a datugu. N y'a datugu o la. O kɛcogo ɲɛna mais kulubali i to sa i tun bɛ na ni muso nin ye sa. Kana n'a ye min. I tun bɛ na n'a ye an bɛ kuma. Mini. So kɔnɔ kɛ. Mara i tɛ hakili sigi yɔrɔ y'i ka jagoyamɔgɔya ninnu daminɛ tuguni. Jagoyamɔgɔya tɛ. Non i y'a kolokolo ni a tɔgɔ di u ka sunguru kunta in tɔgɔ yɛrɛ Abiba. A tɔgɔ sa kɛ. Mira. Non i ye Mira ta kolokolo ko kana so yan nɔ non o wulila min na y'o ye. Mideli si tɛ ne denmuso fɔlɔ kana tɔgɔ fɔ kana fɔ. Mira ta wulila min na i yɛrɛ y'o ye yan. Kana Mira ko kuma fɔ n ye. Sisan nɔ i y'a fɔ dɔrɔn a bɛ dɔ tigɛ ka bɔ n si. I jɔ lamɛn bayi Jɛnɛba nana yan nɔ i ko ka na ni ko ka Jɛnɛba to yan nɔ an taalen an da i y'o kuma fɔ n na i jɔ bayi an ma tila o fɛnɛ na an tɛ mɔgɔ min somɔgɔ dɔ foyi i tigi kolokolo o fɛnɛ na sisan i tɛ muso min dɔn i ma deli k'a ye o bɛ na nin arnaqueur histoire ninnu lakali e b'a dɔn ni nin renseigné ni ne ka i b'a dɔn kulubali o tɛ sa. a tɛ na sini n ye rendez-vous d'a ma ko sini n ka na nin sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la. Baarayɔrɔ la. Voilà n'a nana sini entreprise ne ma f'i ɲɛna ko a ko bɛ fɛ ka entreprise feere a ma n'a nana sini ale ni ne ni a ko ni commissaire an b'a kuma kɛ. N'a y'o lamina n'a sɔrɔ arnaqueuse de don n b'a datugu a fɛnɛ b'a si kaso kɛ. U bɛna tan de ka mɔgɔ ka entreprise fileke ko fɛngɛ ka mɔgɔ ka histoire moi j'ai pas ce temps là an ka tan ta sini a kan ka na entreprise la an bɛna kuma a ko ni a ye fɛn min feereke n'u bɛ fɛ ka ne ka entreprise feere u bɛna tiɲɛ fɔ. Voilà pour l'instant a ko bɛ policiers bolo fɔlɔ. Voilà an ka tan da. Ni sɔrɔ ko fiɲɛ o de kama n nalen wulada in na i tun bɛ ka ɲininka min bɛ na n y'a f'i ɲɛna n tɛ cogo la o dɔrɔn d'accord. Voilà ne ɲinɛna k'a f'i ye Makura ka siro banna fila a sɔgɔsɔgɔ kan filɛ nin. D'accord Mariam n y'a mɛn i b'a dɔn don min na ne lamɔna n tanti min bolo Tani Sata ale bɛ ka lakale ko ne fa y'a fɔ ba ɲɛna k'u ka taa ne lafili ka da ka kusi t'ale muso in ka histoire. Ko Gawusu fa y'a fɔ a ba ɲɛna ko ka Gawusu lafili a fitinin. Nin ne ka fɛn bɔlen don dɛ ne fɛnɛ fa y'a fɔ ne ba ɲɛna ko ka ne lafili ne fitinin. Ko ne tanti y'a lakale ne ye cogo min na ko ne fa ko ne ba ka lafili mais ne ba ma sɔn ka lafili dɛ. Fama Gawusu ba ma sɔn ka lafili mais ne ba ye ne lafili ko Ala. N bɛ tila ka wari di ne ba sɔn. Allez, on va là. Gawusu ba ma sɔn ka lafili mais ne ba ye ne lafili ko ni Ala ye mun kɛ o de ka ɲi koyi ne ni Gawusu ka fɛn bɛɛ ye kelen. Ne kɔnɔna fililenba de don nin ko la ne ye Namuru wele ko Namuru ka na Namuru bɛna sɔn ne kɔni ma da la Tani ye kuma min fɔ ne ɲɛna ne bɛ n'o kuma fɔ Namuru ɲɛna Tani kɔni ko ne k'a kɛ tan tɔ dɛ Namuru bɛna sɔn Ala ka Namuru sɔn koyi ne kɔnɔ ganiba de don walayi tɔɔrɔ n'a bɛna sɔn Ala k'a sɔn koyi ni mina nin ko in kɛ tuguni ne yɛrɛ kɔnɔna fililenba de don walayi nin ko la n t'a dɔn n bɛna kɛ cogo Ala k'an dɛmɛ n'a kun sera ka ɲɛnabɔ a bɛ diya n ye dɛ walayi
Maman, c'est comment, madame? Oui, ça va, alhamdoulilah. Oui, c'est grave. Oui, bache fouetté. Ça va, alhamdoulilah. On va y aller. Ah oui, ça va. Oui, bache fouetté. Ça va? Alhamdoulilah. Vraiment. Donc, il y a une heure là juste. Tiens, il y a bien respecté. On a deux bureaux ou bien on sait comment faire. D'accord, il n'y a pas de problème. Ok, au fait, il y a coin. Ako. Natchen. Donc, Kunu, il bolé quoi on a police ou les roulés. On a un offre. La police n'a pas comme outrana outrada. Kadaka. Non seulement que me fait entreprise freinée ni nama. Oui, quel deuxièmement, la clé la la ni que faut que na froid que té la continue mais voilà ça n'est pas ce nom. Alors mon fini to qui mo ngona. Voilà donc bokero lu kala ma don pour si wole utarana donc mena commissaire wole 600 o kana nay pour que aller ni neni e anga cheka kuma chukumina. Ya fama ma entreprise ko inka. Mais wole ni que ça. Ini bakal curi. Ini bah, ibu kasih lamuna. Dengar. Oui. Dengar isuaranya fin dengar. Dengar mera miga isuaranya phone na. C'est vrai. Tiens d'eau. Ntoto là. Mais que tu n'y qui fait là. Ne pas. Vraiment. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Nte kelen fɔ ya ne bɛna fɔ tifuni yan an ka film bɔ in jɔ an bɛna jɔ pewu tɔnɔ Gawusu i ka mara mu kumakan de don an ka nin baara in jɔ pewu parce que an bɛ maɲumako min na u tɛ k'o dɔn an ye quoi u tɛ k'an filɛ fɛn ye quoi walayi valeur foyi t'an n'u bolo an bɛ ka nin baara ɲumanba den nin kɛ k'a di aw ma ka jɛmu k'o kɔrɔ o image ɲumanba nin kɔrɔ a bɛ dɛsɛ o la cɛ ne nana na taa an ka dugu la n bɛ taa sɛnɛ kɛ dɔ ka wusa ni dɔ ye n'u ban ka jɛmu k'an ka filimu kɔrɔ cɛ dabakala t'i ban ka jɛmu di ne ma dɛ ne bɛna dɔ kɛ n faso la fɔlɔ ne taatɔ ye Ganadugu aw k'an bɛn ni ɲɛnafin y'aw minɛ n ka image kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ a bɛ taa jɛmu k'o kɔrɔ donc ni n y'o ye waati min na n m'a yira k'a fɔ ko n ka filimu ka di aw ye donc n bɛ segin ka taa an bɛ taa dɔ wɛrɛ kɛ mais n'a ma jɛmu kɛ n ka filimu kɔrɔ ne ni Gawusu ka filimu kɔrɔ tɔnɔ Gawusu an bɛ filimu nin an b'a jɔ a curiosité tɔ bɛ to aw la aw k'an bɛn. n kɔni gana pewu. Ça va, somɔgɔw baasi foyi tɛ na. Ne wele sa. Ne y'i wele kɛ Namori ye ne bɛna yafa de deli fɛ ni sɔnna ka yafa ne ma ne maloyalenba de don walayi maloyaba de bɛ ne kan ne t'a dɔn e bɛna yafa ne ma nin ko in na cogo o cogo walayi Ala ni ne maloyara. Mais regarde ne bɛ yafa i ma mais ne fɛ k'i ɲininka fɔlɔ quoi e ye mun fɔ ne ma e b'a dɔn o ko ne de bɛ ka maloya la n t'a dɔn ni bɛna sɔn ka yafa ne ma o ko de la sa o don na an k'o don na o ko ye o ni ne tun b'o ko ye sisan nɔ kɛ cɛ in filɛ nin ye ɲɛmɔgɔ sɔrɔsiri don sergent de don i b'a dɔn o ka ko man nɔgɔn i b'a dɔn sɔrɔsi ninnu ka ko man nɔgɔn ni ne tun b'o fɔ e ma ye a girinna cogo min ka marifa bɔ a ni ne tun b'o fɔ dɔrɔn a tun bɛ bɔ ne ni na a tun bɛ bɔ ne ni na fu ne y'o de fɔ dɛ walasa k'e ni kisi walasa a kana n'e faga ne y'o de fɔ n tɛ foyi tɛ walayi e b'a dɔn ne b'e fɛ o foyi tɛ walayi. Effectivement cɛ nana dɔn a ye marifa bɔ e ma ye sergent fɔlen don jala la a ye marifa bɔ dɔrɔn ne yɛrɛ kɔni sergent ba de don walayi n'a ni ne tun m'o fɔ dɔrɔn a tun bɛ kisɛ k'i la a tun bɛ kɛ baara ye ne dun b'e fɛ ne tɛ fɛ a ka kisɛ k'i la. N y'a faamu
cɛ in ka farin mais aussi cɛ ne jɔn ye aussi cɛ in ni nɛgɛdi se namuri cɛ in ye woro bɔ ne kɔ ne somɔgɔ de ye woro minɛ e ko ne ma e ye mun fɔ ne ye tiɲɛ tɛ o la namuru tiɲɛ de don sisan nɔ ha ne somɔgɔ de ye woro minɛ sisan nɔ dɛ ɲɛ ye ne ma sɔn k'a f'i ye ne maloyara de i ka na décourager ne ka ko la ne somɔgɔ de ye woro minɛ de sɔrɔsigɛ na ne t'a fɛ o ne bɛ e de fɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ko ne b'e fɛ sa namuru ma se ɲininkali ma sa e yɛrɛ b'o dɔn ne tɛ sɔrɔsigɛ in fɛ a kunkolo yɛrɛ ma ne yɛrɛ ah mais woriga e tɛ sɔrɔsigɛ fɛ baasi t'a la ne ye jeliba bila ka taa ne ni jeliba tun na se ɲɔgɔn ma mais jeliba ko ne ma ko a fɔra tan k'e dɔ ye woro bɔ ne ye ɲininka ko tiɲɛ t'a la donc e t'a fɛ ne t'a fɛ sa ne tun tɛ fɔ k'o fɛ ye e ka na décourager an ka ko ka dabila halisa woriga bɛ ne fɛ yan awɔ ne b'e fɛ kɛ namuru ne b'e fɛ de alhamdulillah ni bɛ n fɛ o diyara ne woriga sinon ne kɔni kabakɔra mais ni ne ni kisi vraiment ne b'a dɔn k'i bɛ ne fɛ sinon cɛ marifa bɔ cogo min na komi e yɛrɛ ka kuma sɔn ji la k'a fɔ muso fo ne bɛ kuma caman fɔ parce que ne siranna ka ne jɔrɔ vraiment kunu i kɔni y'i ka histoire lakali ne ye mais ne ma n ta f'i ɲɛna c'est vrai ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya ma nɔgɔ kosɛbɛ fɛnɛ wallahi jɛnatigɛ kɔnɔ ne sɛgɛnna kosɛbɛ kojugu ni n ko ko n bɛna lakali n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna ta yɔrɔ min fɛ nka n kɔni bɛ se ka min f'i ɲɛna bi c'est que ne fa tɔgɔ de ko cɛmɔgɔ kulibali cɛmɔgɔ kulibali i b'a dɔn ni ne ye miiri sisan komi na kun ye entreprise ko ye an ka entreprise kuma kɛ ne tɛ fɛ ka don n ka histoire kɔnɔ parce que ni n ko ko n bɛna don a kɔnɔ non a sensation ka bon an ka entreprise kuma in kɛ i na kun ye min ye i jɔ n bɛ commissaire wele n'ale nana an b'o kuma kɛ. n den kana kɛ kana wele n den ne yɛrɛ den ne ye koyi. attends comment. ne den yɛrɛ de ye koyi n den. ayi jɔ madame non s'il vous plaît madame. avec tout le respect que je vous donne. ne denkɛ Gawusu min tununa ne la e yɛrɛ de don. madame. tiɲɛ don ne tɔgɔ Gawusu Kulibali. awɔ ne denkɛ Gawusu Kulibali dɛ o yɛrɛ de ye e. Ah non madame s'il vous plaît non ça je ne vous permets pas nga bonya bi yoro ma don i bɛ ne ba fila bɔ o kama n b'i wele ne ba mais de là ne ɲɛ da n den kan masa non madame s'il vous plaît arrêtez ça non arrêtez ça n tɛ se ka sɔn ma non n tɛ se ka sɔn ma i tɛ ne ba ye ne tɔgɔ ma fɔ tugun i b'a dɔn ni ne tun b'a fɔ k'e ye dusukundigi ye o tun y'a ko bannen ye wala jala e dama ɲɔgɔn bolo awɔ ma chérie ni bɛ n fɛ o diyara n ye kojugu donc an b'a ko kɛ cogo di sisan ne mɔrɔkɛ ko kɛ cogo di wa mais ko bɛ ne fɛ cɛ de ye woro bɛ kɔ e ma minɛ cɛ o dun bɛna kɛ cogo di e tɛ ne fɛ ka ban ne tɛ fɛ n bɛ se yan ne bɛ ne fɛ ka ban kɛ namuru han o y'o bannen don nin ka woro bɛ lasigi ni e bɛ ne fɛ ka ban kɛ don nin ka woro bɛ lasigi problème foyi t'o la jara n problème t'a la worokiya n'i y'o fɔ n ye baasi t'a la n'ala sɔnna ma n bɛ jeliba wele ka tugun mais n'i sera k'i ka baara kɛ dɛ a bɛ de bolo sisan f'e ka kuma ne sera ka woroko ni o ko jɔ n'i bɛ ne fɛ baara nɔgɔyara ne kan ka baara kɛ cogo ne b'a kɛ ten e bɛ ne fɛ kɔni worokiya ne tɛ fɛ n bɛ se yan wa ma chérie sisan nɔ n'i bɛ ne fɛ condition de bɛ ne ka fɛ la ni Bintu sewalen don cogoya min na n talen sugu la n ye poda sɛbɛnna musow kan f'u dusukun bɛ fitefite n y'a f'u ɲɛna ko ni cɛ ye so ɲumanba de labɛn Bamakɔ golf la Gawusu ye sɔn di ne ka nawari ma ko ne Bintu bɛna yɛlɛma ye ne y'a f'u ye o ko ne tɛ fantamuso ye ne Bintu o man dɔn ne bɛ sɛgɛn wagati min na kunkolo de don sinon ne tɛ sɛgɛn muso ye ne yɛrɛ ni sɛgɛn yɛrɛ man kan a man kan tɛ ka kɛ yɛrɛ mais ni y'a banni n ka nawari bɛna taa ni ye Bamakɔ an bɛna taa sigi Bamakɔ plage la sisan n'i bɛ ne fɛ e mana condition fɔ condition bɛ ka fɛ la o fɔ n ye i muso Bintu i b'o furu de sa ne bɛ sɔrɔ ka so in na e cɛ worokiya kumaba i bolo bi dɛ o de don ne ka furu sirilen b'o de la dɛ ma chérie cɛ kan ka muso furu ne ni Bintu n'i ye bien vrai que ni yanni n ka Bintu furu an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais ko nana latigɛ nana kɛ mais Bintu a fana ye gɛlɛya caman kun ye dɛ o tuma e ye min fɔ o tɛ tiɲɛ ye de e ye fɛ ko kuma min fɔ o tɛ tiɲɛ o la dɛ ne tiɲɛ tɛ ne bɛ ala worokiya ni tiɲɛ tɛ n bɛ se yan wa wa n'i bɛ ne furu de bɛ Bintu furu de sa worokiya o kɔni de don ma chérie kana sɔn o ma sa k'i b'o kɛnɛ sa n'a mɛn sa worokiya n b'i deli ala kama ayi sa i sabali sa worokiya ayi n'i kɔni bɛ ne furu de bɛ Bintu furu sa ayi sa n b'i deli ala kama worokiya a kɛ ala kama i ka yafa n ma ala
kana so ma sa wuriya cɛ kan ka muso da fu fila saba naani ne kɔni tɛ furu ka fara binu kan wuriya ne kuma bɛɛ fɛn bɛɛ kan ne tɛ furu ka fara binu kan sa tile 3 de bolo ne tɛ kuma caman na nin ko la tile 3 de b'i bolo n'i ma binu furu sa n'i ma binu tile 3 de b'i bolo mɛ tile 3 de d'i ma n'i ma binu furu sa ne bɛ furu sɔrɔ sigɛ ala kama kana sɔn ma i sabali ma lajɛ kana kuma ne kɔni tile 3 de b'i bolo deli wuriya kana sɔn kana sa wuriya tile 3 de bolo sa ni bila ne ka taa bani tile 3 de b'i bolo ne y'o tile 3 de d'i ma tile 3 ni ma ka furu sa ne ka furu ko kuma bani tile 3 de b'i ne bolo Non. Ne te ba wɛrɛ dɔn n yɛrɛ la. Non, s'il te plaît, n tɛ fɛ ka don kuma yɛrɛ kɔnɔ quoi. Ne ba ye ne abandonné cogo min na. Ne den. Non. I sɔnna i ma sɔn i ba de ne. Attends, mais là vous dépassez les bornes là. Ne den de ye. Non, madame, a dabila sa kana fɔ k'i ne den i nana entreprise kuma min na a to yen n bɛ commissaire wele an b'a kuma kɛ. Ala danga ne ɲɛ da n den kan. Di diyara ne bin je koyi. Ça va? Wala basi tɛ yen nka i sigi n bɛ ji ta ka na. Sama bali bɛ na kuma Mali ko mana gɛlɛya sama bali kan ka kuma faso ko mana gɛlɛya ligu penseur jɔn si tɛna kisi hali kiyama ni ma kɛ limaniya jɔn ye ni faso kanu dunuya o fɛnɛ ye limaniya dɔ ye sama bali ti fun bɛ dɔnkili da ye ni faso kunna wolo Mali sini janjo Ça va? Basi tɛ yen. Basi ko tɛ yen. Si. E yɛrɛ joalen don bi la mun Nouvelle duman ba de bɛ bolo. a ka di. A ka di dɛ. I tɛ n dafiya. N dafiya sa. N bɛ min f'i ye k'i dalafiya i b'a fɔ n ye n bɛ sɔrɔ k'i dalafiya n'a diyara n ye n b'i dalafiya. A tɛ goya i ye o ne b'o dɔn. A fɔ. Ko. Ne Bintu lajɔlen don. O de ne ka dalafiya o de ka dalafiya. O ma diya i ye wa? O de ka dalafiya. Ne ko Bintu e jɔ sa ne bɛ ne ɲininka sisan Bintu n bɛ ne ɲininka e kun garisigɛlen don o mankan kɛra cogo di ne ye mun f'i ye o la. Ne mun f'i ye o la ala k'o tiɲɛ ne bɛ kuma e kana dala tigɛ dɛ o tiɲɛna i tila ka na n ka tugun k'i garisigɛlen don n ka tugun an bɛ ko dɔ la an ma bɔ ko dɔ Bintu o ma e tulo bɛ miiri mun de nɛgɛ bɛ la di. Ne de y'a fɛ ala de t'a di mɔgɔ ma. Ayisa na n k'a f'i ye sa ko na n k'a f'i ye sa. Salo an bɛ taa ne bɛ nin kɛ an bɛ Gawusu ye sɔn d'i ma Bamakɔ kɛ an bɛ taa yen f'i ko sɔnnimanba de bɔli fila an bɛ taa yen ne bɛ nin kɔnɔmaya kɛ di bɛ kɔrɔbaya o so belebeleba in kɔnɔ. Basi t'a la o de ka hakilila tigɛ. Wa n bɛna mun f'i ye sisan i b'i kulomada Bintu bɛ na mɛn. Ne fa de ye na di wani fa. Komi i y'a kɛ i y'a fɛn bɛɛ kɛ i y'i ta bɛɛ fɔ. O hakilila tigɛ i bɛ fɛ ka taa dukɔrɔ la tɛ yan. Awɔ e m'a fɔ k'an bɛna yɛlɛma Bamakɔ. E ka ne ma kɔnɔ sa e ta solution bɛ e ta la. N bɛ n'e ta kɛ mun ye sisan n dɔgɔmuso filen don fo Kuremalen fo Laginɛ frontière la i bɛ t'i ka kɔnɔmaya tɔ bɛɛ kɛ n'e jiginna i bɛ sɔrɔ ka na. I kulomada n bɛna n f'i ye n ko n dɔgɔmuso furulen don i bɛ n dɔgɔmuso dɔn mun i b'a dɔn i t'a dɔn wa. Sidanja. I b'a dɔn. Ne. I bɛ to fo fɛ fo Kuremalen fo frontière la i bɛ t'i ka kɔnɔmaya kɛ n'i ye jiginna i bɛ sɔrɔ ka na Bamakɔ komi e kulo. Ka bɔ Sikaso kɔnɔna la yan nɔ fo Kuremalen Mali ni Laginɛ Cheikh Emere ko e fana y'o diyan sa ni ye mun k'i la ka taa mun kɛ yen nɔ. I ye mun kɛ n na wa. E min fɔ k'an bɛna yɛlɛma Gawusu ka so kɔrɔ e somme d'i ma k'an bɛna yɛlɛma o kɔnɔ Bamakɔ ne bɛ bɔ yan nɔ. K'i ye mun kɛ n na wa. Sikaso fo. Chérie dabila Ayisa na n ka fi. Cɛ i tɛ n bila ni mun f'i ye n bɛ n ka décision kelen de kan i bɛ t'i ka kɔnɔmaya tɔ bɛɛ kɛ i bɛ na. Ka bɔ fo Sikaso yan nɔ fo Kuremalen o tɛ Mali ni Laginɛ. Chérie ne ye mun kɛ. Ja i bɛ yɔrɔ dɔn
ne b'a yɔrɔ dɔ sa sisan an ka ɲɔgɔn namisa sisan an ka ɲɔgɔn ayi sa n'a ye ɲɔgɔn na mais an bɛ ɲɔgɔn faamuya ne ta fɔ kaban e ta kɛ ne ta fɔ e min ta kɛ wa yafa ma ka yafa n'i wulila i t'i sigilen to i nɔ la i t'i sigilen to i nɔ la e min ta kɛ wa ne fana ta fɔ a banna an fila bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ne bɛna yafa de k'an bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye e y'i ta kɛ ne ye ta fɔ donc u fila n'u fara ɲɔgɔn kan sisan a bɛ to jɔn ta la a bɛ to ne de ta la i ta bɛɛ cɛ a banna Keita sisan e ka ne lamɛn sa Keita e ka sabali ne Bintu bɛ fɛ ka mun kɛ i bɛ fɛ ka mun kɛ a fɔ sisan ne bɛ fɛ e ka sabali an ka taa ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ an ka nin tɔɔrɔ ni fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ den ka kɔrɔbaya o so belebeleba nin kɔnɔ an bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ tuguni i n'a fɔ ko kɔrɔlen Bintu n fana bɛ fɛ i ka sabali i fana k'a to n ta la n y'a f'i ye cogo min na a banna n tɛ fɛ ka segin a kan bilen ne Bintu ye mun de k'e la ko i bɛna ne nisɔndiya ka tila ka ne dusu kasi